ami novembre kalo kile wolonwula la alamisa samba fila ani muganani amunu soholindo ana maliko kan jien fanta anani belajar lefe o be fulendo kada ka wakati o cogo yaka au bismillah bi malikuna finika bamana kan kuna fonya olu keneka kurafuni damle la kunu wotunye araba mina conseil des ministres koni la kuluba palais konna la kenamika anga jamana ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ni oye général de division Abdoulaye Maïgaye ale koni la selido koni ke kasanga ni feminye kalabankor o koni conseil communal o chili ko kuma o koni ni aye ala seli koni ke ko abe wakati chema bo kalabankor conseil communal akonte ka barake wa femi garo ka fo sharia kise mo koni bi ukanga barake munu konna la uteka olu bato wa uteka o koni buja mi sefe da koni kera uma wasika nyefole ke ani wasika uyere nyefo kumina obiga ke wa okofe fana wasika ukabaro koni ndamle tukumi kadaka conseil communal lera koni sigirino wala saka seka commune konna kuma kana unyefo sanfila la wala sa ubiseka glantu ko yamina wala selushi wasika nafa koni nyakadaka okangarma da kan koni kera kalabankoro conseil communal koni ama wulika jofoshke wala ama al ibolo dingoni koni korota kasangani ni kuma nukoni o kama anga jamana ministre de l'administration territoriale akoni ye anganiata ka ikaro ka fo kalabankoro conseil communal chimina ayakuma fo kuluba pale konna la karaka irala ka fo conseil communal utsega chi atanke fo angania kata ikaro ka fo ministre ko la jela la ayirala ka fo kasangani ni la silu koni conseil des ministres koni keneka kalabankoro conseil communal okoni ubina chika boino piu wala saka siga demen kondo chencheka jamana ulu koni ma ani farafina klibi bolo jamana chama munu koni de hun soro ka sabu kon kela kana bali afukata se jina samnya ji wala ngatali koni ka cheni o koni o kama États-Unis jamana ale koni ala seli koni ke ko o koni na dollar war million keme duru million biolon vla ani million fla o di karo ka fo anga jamana ba mali ba Burkina Faso Nigeria fukata se Cameroun ma Chadi jamana ko o koni na takadini jamana ko fole nunu koni ma wala sa jamana nunu koni se ka wira de be amna ni wakati kelema nunu yere koni konna la demendi yere koni la seli kela ka USAID ale koni directrice to yono ni o koni Samantha Power koni akira kunungo asei de milikonna la bako jikoroni miye jakulini abifoma ko association des communautés de culture sangoi ni abifoma ko mouvement Urganda CCSM Urganda olu koni ni la sebara koni ke kunungo mi kela bako jikoni ka olu koni fino uga siège re kona la mina uye cheki koni ndika do kafo wala sa ka seka de meke kata ma o kon munu de kusoro kere la gawo burem bamba aleni kurma ra rusdu konna la de men koni ndike ne ka anga jamana ministry mi koni yeshini lo kene kumani oye médecin colonel Assamba Diallo Touré ale kumi fokata se kalanko ministre koni ma oni atonyo chama akira be wakati chama bo fami tumba nani obe kati marabulo konna la kabine wakati chama olu koni kumbe dekun konna la kalanga mina kota fanfla ni obe talige kere la koldo misigi bami koni sa fami na wedama kashilike kata marabulo nyama koni ma ola ayirala ka foka sangani tenendo temeni novembre kalo kilando mi rekala kalanuli o konya o koni ni fami kati kapu ni o académie d'enseignement pédagogique yere koni ni de mendino no koni kera kanya shuma mi koni be talige tableau bon konna e koldo misigi mika anu mako be se fenchama wera munu kono wara sob segu yere de mina to na nyina kala okumu konna la samba flani mu wanani samba flani mu ganduru ni o année scolaire 2024-2025 ayirala ka foko doni mbola taji koni songola ni uye essentiel anga jamana konna la nga jatim ne liko nteka ke o yoron konna femi transport yere ko ulula ni obetalige sotara ba passer la tellement passer kata ni fo wata se car ulugoni passer ma ayirala ka fo segu yere passer mi ku yidrome keme woro koni o yere la fo wata yere soro keme shegi konna ni wakati konna mi na la yini koni kelno passager o fe ani mun kon mini transport en commun no konta wala sa dobe se ga bo femi passer koni fanana na ma ye dobra taji fana songola atunya fo anga la selu konna la femini segu marabulo konna la sogo toni piduru anduru de koni mna la mimetali ke basoko la fota se sara sogo ma ani mishi sogo la ani kata se fruit de mer ni okoni pokoji konna la jega mun bo akona ni obetali ke crevetu oni anyo na chamana min koni megala do anga jamana konna la ni segu do ani mo koni amne ayira la ka foko hali bi ame wakati na ecosystem container duru de koni megala do anga jamana konna la ni container duru shi koni tigima do wa chauffeur ke re koni ale tourna choy ay trayor fana o masega do
ame ta fait divers konna la femi ni ya chetemine Bamako sugu konna la krekre la sugu ba dem sen naka do kon mi ka tia mun be para do ke oti dowere kama ko ni nga doni mine obulu mun mi ta sanna dugu konna la dugu konna abi fa mo bi kuru wa doni ta amano ka fo kibe muto tigi ni we taxi tigi ni ke ka doni bla kono o kama dem sen naka do be we doni mine obulu ka anyo ukuna kata bla fo atigi yer sa kuna yor la atigi be usara ko ya chetemine o dem sen naka o be ka tia ko so sugu ba konna la ni ni ngali korla u chama ba fo kube ni ke wala sa ka sega uga san ko ni kalu saro uluga kala rota kamina ulu ko ni soro chugo ya mina o kama ka wele da kan ko ni ke ka ta ka do ka fo nyema ko ni ma uga sega fere ko ni soro ukunya nu ko na alla soro la ko so public ko ni nga public ni chama ko ni fala no ko da ko ni ameta Uganda ka olu koni feno silamaya yetine bay silamaya yetine sanumai femi Uganda jamana konna la uga dugu almami do koni beno mi muso koni tara anyangi critique la mawnya koro ka foko ali dindo koni beno ni oye ade muso ko ache koni metoga ko langolo ndo ta kanya shi ode muso koni ma ko ali mena ki datu ko kanga atemena danka mina letra de makashili koni ke nyemo koni feno mi yer la kiri keneka femi ye critique la de muso nyera kumala ay ayira ka foko ali ba muso na ida makashi ko kuma mina ko oye de ko chain obebi aka wala lila chain te den fa nga muso inkoni deni do afurla chain ma ka soro den koni be abolo ola nga kuma mina seka lu koni kera anika wuli ka joke ajatim ne la ka fo ko femye musula ka nyere koni ama chien fo ay galone tige mi nyere konna ko ay tara ni da chain almamindo kadaka ni okera ana mangutu chien soro wa o kofe warbare be chain kuna una seka warche mangoni soro kiri ngoni tigale kofe ni obeseka ke duma shu koni sarali ama wakati mna iko sisa cha koni maralendo igado kafo fangati gila mawbulu ale ko ni ko obanan ni nyonche nga mashi kon tesega foko anodo walma anote ngani ko nune ko ni kera ayira la kafo ko che ko ke amsoni aden ko tinto nga fe mi sega sega lo yai ayira fana ko muso ifana igalonti ya ko che ni ta ko ni che amara ke afo fe juju olu ko ni jien ko no critique la nga ala ale de critique la obe sans fe ale de ko be che no wale de sega ko be wala ka ko be critique wa ko be laban ale de ameta Guinée équatoriale wakati la na chado koni kungulo wekati mabolo sirofeni uyi Baltazar Yemina ay kucha mankeni min madugo mashi okonina ayira la kafo aka victime la ministry mi muso koni tumi aka masoro lona okoni tunna mi wakati mine ko sa taka fama do akibari amado wa ko fe victime do fane koni uyi ayere faka okoni ye sayare koni ta ni malo koni ni kuina ba fo Baltazar kan kuyi ay kucha mange malo tunna mado yu yere faka mado fane ka furi yere koni sara amta Côte d'Ivoire ka olu koni fini kala Côte d'Ivoire marabolo do koni konna la bolo sero sanfe ajaw koni timatemela muso jakulu do koni mega wuli kata muso do koni neni minina ani adogo muso be ku kamina koni che kada ka dogo muso furlen koni tunu doma mi koni kunna adola dogo muso ni ache koni kunte nyokon ka foti furu mi manyani akera nyokon placera koni ni okela farali koni ni o kama ko ramso na kana dogo muso de meka kamina che mina mega che kuma mina ka labo femye muso do ri koni willa obega muso nyera filibe ko ramso mina na adogo muso de meka minota ubeka afama ko ubeka kuma jugu chama fo ama datsega sigi minuka kaira ko furusala do ka kena fo mo nogoli tuma mina ayo jokon ke ko bla bolo sira o sanfe muso jekulu kura wero ko willa kun go fana bolo sira kene sanfe TikTok kaira ka fo ko mi ndagada la kaka to dogole mi video ko ni bla ka muso ni ka kana akungolo bore no tena ya kungolo bo animi kaka uluna oda kan ko abe mo filme ko ni haramia ni sinfe ole la ko ni muso mi ko ni tunye filme like ka daba ya kuma chama fo ale tunne no wakati na atisega kombo fashife kadaka abisira muso wero kon dimne do akoro mogo be ni kuma kon fo ko muso jukiye muso de muso do be gele ya kono anana do ko muso sama bo gele ya kono e bi na kana aneni ukama muso wero fana willa akama muna aye odike ni masa iba peme ni ko yin koni amela ka ke ama kaume ngani fana ye level wore maukuma sigini minyi ni kela femi ka do ka fo anga jamana fana koni fe jamnu na charla bolo sira yere koni sanfe muso do re koni jigira adina kadini atuso ta kata filinya masunu ngudo sanfe demi yere koni ayira la ka fo ati bolo la tuguni tuma mina mo koni denyi uya soro abilla hala che jugula dembli mandel no nyama koni chela mana furugo chela o yoro be uye jainta ka chari bolo sira olu sanfla la denyere koni tuntini la tuguni o kama ka wuli da koni ke katanga jamana nyama koni ma o basiga fere koni soro ni wali na kada ka ningele ko bi ga chaya ka tafi anga jamana koni nala ni ma o mani koni de wulu al nasoro amanji orfelina obe muso chuma me muno be ka denyini tana ifanga sola obe ka usa iga denfri abeke mi yeshini mashite odon
aw minnu tun bɛ k'an lajɛ ni wagati na Mali kunnafoni bɔlɔ siraw fɛ aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni dama dama ninnu de ye aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na ni aw bɛ fɛ a ka jago fɛnw kala kodɔn a ka cakɛdaw kala kodɔn a y'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la an b'a fɔ aw k'an bɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala ka o yirana Ala k'an ka jamana basigi